ka ngunaja kuna goyate kuna jami ko fe ya rabbi ya ma moro ala ka jamana mbasi amin cheni mbe amdini cheni temni barkam agane ya bidaka wuli wala di ngani ya bidaka tu ni allu na ni mali bangi beka ware ka fara ngo wote ka ni cheni ndla ka bugala mi ndisani aya ndoro de daga mi ngolo ne mbora mande nyana ko numundanya do numundanya de alaka nguna ya amin alaka so nyuma na muro alaka anso maka alay ya rabbi alaka nyin fa mbela jele ke soro fa inshallah biye arabai ko sebe muro janjo masa alaikum ganga kaya ko sebe nga mi awakado amamso o alay ka kalfa minala ayre marira de ayre marira ay janjo janfa ay janjo traya ayre marira muro janjo masa atara o jana jakero la ko sebe o ambi do ke alaka hinam zukorbala ya rabbi alaka daro nema amin amin alaka faraslame shuka amin ya rabbi muro awa minye ni la jotka puma ne du kurajale kun tiens do dare kira foki walimando aminga kene man toro cité ko ni on ne ko karafe abe magan naki bolobi mi awakado magan jakiti no boray réalisation awatapli touré alebe awa réalisation na o dramani kone moro alebe difula de madugu kumbo kafa ka angolosi kuyate awakita ka mo bishimla mi awa mandaw madu tambura marketing na Zakaru Fomba, monsieur le directeur, mi El Haji Marga Chenda Keji, Nyema, Katase, our Papa Baloma, El Haji Papa Balo, ani El Haji Draman Alu Kone. Netekuma bleu. Netekuma. Dra, El Haji. Awu netekuma. Ibse gafo. Ni hakɛ ni juru min sɔrɔ nin na o kuma fɔ don ne tɛ yen e ka taa fɛ ɛlɛ y'i tɛ de ayiwa e ko ten dɛ i su de ko ten ala ka kunnaja amin ala ka sɔrɔ ya rabbi wa n ta bɔ a ma n'o tɛ e de ko ten dɛ a hakɛ n'a juru mun n'i bɛ s'a kɔrɔ ala ka kunnaja amin ala ka sɔrɔ ɲuman ya na rabbi ma moro awa min ye i yɛrɛ ka guichet unique kelen Fati unique kelen sanafo ka inigi kelen pe madame Bamba Fatikaya ale do aw yɛrɛ ka nungele sanafo ka nungele fiye ya do an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn mantorosité alhamdulillah cɛ président min minɛ ni guloki min a dɔ b'i la dɛ bɛɛ n'o tɛ ne tɛ président ye Babo minɛna ne ni ɲɔgɔn ye awɔ Alpha Condé minɛna ne ni ɲɔgɔn ye ne tɛ président ye président de ka ko do o tɛ ne ta ye ne ko ne tɛ président ye a bɛ pateo ka marché gala ko président minɛna n'a ye ni tɛ président ye kɔni a hami t'i la o nin bɛɛ kɔni kuma de n'o tɛ maa si tɛ minɛ k'i lankolon to a dɔ la Moro dama min minɛna ni bajuru da ye ne y'o kan ni vɛsi y'u kan na o de ka ca aw fana vɛsi dɔw ma ka da o kan ni minnu fɛn na ni kasɔrɔ teni b'u la o de ka ca yala teni dɔ dabila la o kama wa ayi baasi tɛ o de ta ɲi minɛ marhabani merci pour cela ha i ta ɲi minɛ a bɛnna ma diyara n ye non Lambert tu deviens beau merci beaucoup mon ami de Gilbert merci beaucoup mon ami Gilbert e tumana Yusu an b'i yɛrɛ fo k'i barika da i k'a dɔn k'a fɔ i y'a fɔ cogo min ni ye ɲamaden ye balanzan kɔrɔ i b'a fɔ sabu i y'a fɔ cogo min janjo i k'a dɔn an mamuso a remariera ala y'a miniji dɔgɔya kumana a taara a ka kɔɲɔso kura la ala ka yen k'a sigiyɔrɔ ye ka i k'a dɔn ani sigiɲɔgɔnw kan bɛɛ ka bada dali k'o nɔgɔya n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye Yusu n'an y'o dugawu kɛ an b'a fɔ sa ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni kɛnɛ ye nin ye ka ɲɛsin olu ma b'a kunna sirilenw an fana y'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la o kelen kelen minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye Jabaru masa min ye bi dɔ jira an n'an kanubaw la n'o ye Sofila masa ye anw b'a tanu k'a barika da ka rasulu waleɲuman dɔ k'a barika da ka nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jid'a kan an masaw k'olu fo k'u barika da u sara t'an bolo an bɛ dugawu de k'u ye ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka lafiya k'u ye ni ka jiri kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun ayiwa minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala
ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama ka fɔ faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ayiwa k'u ni ce u yɛrɛ ye k'u ni ce u ka kanuya la k'u bisimila n'an y'olu ka foli kɛ fara ɲɔgɔn kan foli an b'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin an yɛrɛkun ma yan o kadara kɔnɔ an bɛ don éducateur renouveau la Lundaw n'a ka jamakulu an b'a f'u ye k'u ni ɲankuma ka bɔ ka don renouveau imprime na Mamadu Sogoba n'a ka jama k'u ni ɲankuma Guy Mɛlɛkɛni ani Bouakari Sakɔ plaisir n'u ka jamaw n'o suya kɔlɔtigi nɛgɛ sujurutigiw ye k'olu ni ɲankuma montage Zebrahima Kɔnɛ Touré n'u ka jamakulu anw bɛ foli k'olu fana ye o kumana Yusu ka bɛɛ k'i bisimila ayiwa ko tuma sera tuma sera i ba ko k'i fo i ka musokɔrɔba b'a ŋɔni na don o don ko k'a ka foli k'i ye sanɔgɔla la kɛ sanɔgɔla la i ka musokɔrɔba ko k'i fo dɛ nka musokɔrɔba tuma bɛɛ a b'i fo de sanni k'a ka dugawu k'an ye k'a bɛ dugawu la an ye i ka ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ala k'u yɛrɛw fana mɛn an kɔrɔ amina rabi ne denma ɲuman yɔrɔ ko de adama tɛ to k'i ɲɛ jɔ n b'a la n b'a ɲɛ kelen ci adama tɛ sɔn o ma a tɛ sɔn o ma dɛ ko n'a tɛ manamana ko ta k'an ba sɛgɛrɛ adama yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini musow la bi k'u bɛ ka bɔ fa bɛɛ fɛ ka na e bɛ ka promo kɛ adama i t'a dɔn de wa Bakariso de y'a ka directeur de campagne ala i ye ko sɔrɔ dɛ furu tɛ ɲa ayiwa baasi tɛ a mariage tɛ ɲa parce que Bakariso yɛrɛ jɛnya bɛ cogo furu ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ fo na a y'a sen tigɛ a t'a biri ka don muso ɲinɛ n'a bɛ kɛ ɲɛ wa garbe ka directeur de campagne a ka ca dɛ cɛja dafalen don dɛ Moro namu Demba Diallo awɔ n'o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye an terikɛ don Moro ale ka pièce buruna kɔ awɔ ka carte d'identité ni ninaw o ka ye dɛ a kɛra pharmacie k'a daminɛ pharmacie la min filɛ Musabugu goudron-da la ka na u ka so a kɔni binna ye Moro an b'a ɲini maa o maa fɛ ni min ye a ka pièce ye n'o ye Demba Diallo ye o k'a la na renouveau la ni ala sɔnna ma a bɛ diya n ye kosɛbɛ o y'a selen so ala ka ɲuman s'a ma amina rabi o ka ye dɛ Demba ka pièce ma kɛ maa min bolo i sen fa ka na n'a ye sabu a buruna de a bɛ se ka kɛ dɔ y'a a tɔmɔ k'a lasago ni maa min fana bɛ kunnafoni don a ko la i bɛ se k'a lasa a tigi ma Yusu waati sera an tɛ don an ka don n ka don wa aminɛ a diyara n ye n'i ko k'a minɛ ne b'a minɛ ni annonceur ye annonceur n'i y'a minɛ n'ale ye i yɛrɛ ka mɔn madame i ka mɔn femme n'o ye Dado Kamara ye la Dados a kɛn bɛ ka kalimu ta ni ka nɔbila kɛ bi tuguni mɔn wolowolo femme voilà c'est ça a banna Dados la Dados n'o ye Dado Kamara ye ne b'a wele de ko Dadoski a b'a fɔ ne ma ko oui bébé Allah an ne way bon fana ka maa sɔrɔ min b'a fɔ ma ko dadi a kɛra Fati ɲamɛ n'o ma kɛ o ti bɛn ma dɛ annonceur i k'a dɔn Dado ka nɔbila la a ko min ye i k'a dɔn sugandili ye sugandili min n'o kɛra ka ɲɛsin fara ɲɔgɔn kan kulu ma n'o ye fɛɛrɛ tɔnw ye ko i k'a dɔn cadre d'échange des partis et regroupement politique sugandili kɛra olu ka maa dɔw la yaasa k'olu don jɛkulu la jɛkulu min bɛna an ka sariya sunba o ko kuncɛli baaraw kɛ ko nin na kɛ sababu ye ka nin jɛkulu in ci ka yɛrɛkɛ wa jɛkulu in a bɛ taa ka yɛrɛkɛ wa i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye cadre d'échange des partis de regroupement et des partis politiques n'i y'o ko fɔ a dɔ la ko olu kɔni ni i k'a dɔn fanga sinamatɔ ko u ma bɛn nka olu ko jɛkulu in sigikun ye min ye furancɛ fanga sa kɛ u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu nka u ko jɛkulu in sigikun ye furancɛ fanga a dagunko ɲuman a n'a kuncɛko ɲuman ye nka u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la o kumana k'u ka maa ɲɛmaw olu bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ k'u yɛrɛ ka fɔ la u ko k'u ka fara ɲɔgɔn kan kulu in ko i k'a dɔn ko fɛɛrɛ tɔnw ni i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye association ye ko olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔ k'a bɛ 60 bɔɲɔgɔnko bɔ o y'u yɛrɛ ka kumakan ye o kumana k'u ka maa 2 olu sugandira minnu taara k'u don jɛkulu la jɛkulu min bɛna an ka sariya sunba ko o bamayɛlɛma baaraw n'a kuncɛ baaraw kɛ o kumana ko o bɛ jɔn ko fɔ Amadu Koyita PS Yelenkura ale ni Amadu Aya Kodem i b'a ye k'a fɔ ko ninnu sugandira olu ka taa i k'a dɔn an ka sariya sunba o baara bolodalen min bɛ sen n'aw kuncɛ baaraw tɔ kɛ ko plateforme k'u wulila k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin ko la koyi k'a sababu kɛ mun ye ko dɔw ko abada ko i k'a dɔn jɛkulu janfara ko dɔw yɛrɛ fana ye mun fɔ o kumana ko ninnu maa masinaw minnu sugandilen filɛ nin ye k'u sen bɔ nin kulu in na ko wa k'u dɛsɛ bɛ ka bɛn o fɔ la dɛ u ma se ka ɲɔgɔn faamu o fana fo n'a kɛra n'o tɛ o ma kojugu kɛ o fo n'a kɛra u fila bɛɛ Amadu ye kɛ
Aide Amadou ko be ma no tan nyata ko jugula Amadou ko be ma bali ka ko kanga kila kununge ibai ka fo ko kabini jekulu insigira senga ba fulani mugani kelesa minyi ka do lu ko yu jojo se minga oye fanga sina matonya josenye kanyeshi furanje fanga ma oye ko buluda aye fere o fere tige aye fem venyefo nunu nyo beke jugumanye ka shimai fem mana fo furanje fanga fe uti jenaye uti so ama mabe ubengenye nyimi uko nuna uko ni uyereke fanga sina mato ngara dabo ire furanje fanga ugara dabo uyu yereke oye okumana yusu ibaye ka fo ko do huntemene minyi ka do ka fo ko kera globale ni jekulu ngonna la de cadre d'échange de parti regroupement politique nunu ka do ku ka mafla munu sugandira ko luddo ka do jekulu la mi no lubna ke anga ko nyana bo jekulu e fayara sumba on nasrala yusu ko to kunche ko kera ikado daba ulile ni jekulu ngonna la ha platform akonna la ka kera blisa nyami dai o kumana ko ikado ko do ko mi fleni adola ko femi ikado gouvernement ko ufra dama ma ikado gouvernement blaka nyongui ko ngaku ka ma flying tale o fana ikado blisa do ga jekulu konna la uyu reke sina matomi ngara daba munuye o kumana ko nintina ka gara dali kiani wa ko kuma kan jume kumbe nunda ka ko daminena uya jira ka fo ko minye ikado franje fanga mawe ku bella nyini minge olufe uye ikado kamindi ka wati mimbolo da ko franje fanga bi kunche ko kalata ubike ku ko bunya okeru ka kuma ka ndamine ko kuma na ku ye kalotani shegi minvo ko kana teme ko minye ikado charte de transition ko yo kuma minvo aka shera kisem ngani flana ko nala ko obeke okera fenje ne ikado franje fanga mawbulo kuma uchera ubulo ko kuma na ku ye mu mona voka faroka ko kote uluni ikado je mu fanga tigila mauche ko sabu ko nunti demokratu ye kala tani shegi mi no fora ibaye ko jamana de ko lu de yo kanu o keru ka jere kono no kera sigi ka foye o kuma ko o mi infleni ko na ya soro ikado ka fo o de chie ko maka bo ka bolon jamine ka fo kibo ko bo ma ko to o fere nyuma e koi aiwa ko mi ikado ka fo ko lu bu se ko da mayira ke ko ka jira ka fo ko fe mi ikado demokrasi ko de kadna lu bu se ko ke o sigini na so o kuma ko mi ikado ko ni ko munu vle ko nunu France na mato uyereke fanga sina matomi uyereke ikado je mu fanga olafasa ba mununye aiwa ku labana ka kwado mu fanga bulika jotuguni okumana ku ye ikado ka fo bulika joke aka ja fe mi ikado jamana ere amabau aka dola ko ulu chama mbe ikado ka fo ka garagiringa joringa yakinga ki awati ula yusu kibai ka fo ku majeni ikado franje fanga ka fuyi o ma foi ke no de benanu numa ali doni okumana ku franje fanga ikandi ka be keleka ga nyeshi ikado dungo juguya ngana mu ani kado nyangi baliama okuluma ofana no bolenye okulu ka kele famba be munde nofe nyangi balia ani yuruku ko keleli okumana ko fe mi kado ka fo okulu ya ye ka fo ko minye ni manu be fonga franje fanga mawe ko utugo ko ke okle otugula okko fana tika bunya ko mauka josharia ofana tika bunya okumana ni kuma num bela jile fora ko ba kateme num jekulu num fe yusu ibaye ka fo ko minye kado ka cadre de change uye kado hakina taka jira ko minye ka do franje fanga o katabolo shite nyumanye awo o kumana ko o kuma nunu ko nalasa adola ko vemi ga do ka voko uyuba ni kata ka do mi anye assise national minge ko ANR ko bana kata o keneka uyajira ka foko to kumaye wako musaka mimina do dafe fana ko o kunna maka bongo sebe uyo fana fo watila o kumana ko groupement mi vleni ko ela ko achili ni yo bolo dale sawa o kumana vemi ni ko tabolo laje ka kosana wa goloba baranu naje ulika jo munungera kosada nuna ibaye ka foko obe chinye do dakeneka ka foko minyi ka do ka chefla munu sugandira kata ni jekulula ko umaseka jena e chukojila umateme do jimi sirafe ayi do maseko o ku chugoshila o tumana ko minyi ka do o mamunu ndun sugandira ku bela jele kadri akungulu baw do yikui amanye ma do de do platform ntokola o kumana ko femi ka do ka foko ulu sona kata do jekulu ina no yika do anga sharia sumba amage to yin jama fe o baile mabara o jekulu kunje bara mini ikado o jekulu sigira ko nun tara do mina ko uluti jeno ye biuti jeno ye sini kadri dun ka ye franje fa ga fe be konga o kama ubala bi ndesani nde ulu fe mba bien dun o dini nde ulu fe ngamba bien dun dado kamara akan no blase we anya ni mbo ano ser kono ga bido boli
ta joku muso nyumante ko fona ku muso shima nyokono ko fona borale bala voilà o fra ko ka fmanye ko nga est-ce que yi fanyi ni nga flo kuma bedi ye baba ni nga flo adola de ka baba akayo mayo ni amba fa ka nyanyogon fe ambita sira kele ne fe no te mugutigi do kote aka ika do jala ayo kuma bla labana kuna foni ceren siraw fe akoko an fenfe mana wuli ka mandi si gusi se mana ke mi joro mana ke mi mana ke bana e ko ba fu kale bade kain ko bebi di si gusi ni baye e ko nyina kana ke fa ko ba mi fle ko fa do de ya nyini i ko fa de banyuma nyini i wa o fa yi e ni ba be bo ka mara no ka yamaru no ka bunya de kono o de ka temuru ba o beka ku ito don kono fanda yana domi ke to be yelema ki ke falaye ki ba be yelema ka ke friato ko ibi soro ga do ki fa de kunya aye odo oui vive les hommes bo fa oui alu ko nga journée que 9 mars amatu gunyona antita nyongo ko ni chere la antita nyongo anga gunyona enjo c'est comme ça les vies ko 9 mars kere voilà wa ani congé de paternité ndesani ni beka nga fe le père way ngoni ba way les bois est-ce que mais bois do bala lu non lui attention il o fraga fode ni bawte bois do be no be do be chien ka blanche bois do be do be chien ka blanche ba so bois de patria adressé alaga nguna ja moro éducateur amba l'état minye awakado Sergei Lavrov moro awa minye ale de azumunye nyuanye minye awakado atale moro abishimilara minye awakado ni ma ko valenyi anga awa ni mugarete anga asum muso mugotai aya shiya kele ndrone ube fla dala jalowa akai ale yekunye jume asum jodo da ayi ku yejume aka keta te alebe abe tobli likidike ama banwa abe tobli agwasola na ya soro ama fokasi yoro egwaso esanga afuna jamana nyema chama be ko do nawni ma famiyalo ulu musu damado politique la ko ulu tu dadala awte yere usegu ka keta ko ninge o mamudu be jela nga politique ka yere ka bana ka che tom de gablinye ulu mu yere blawla de moro mi président de la transition asum Koita, colonel Alekoni, ministre des Affaires étrangères, Noé Awarisila Jamana, Ani Jamana Ora, Nugon Olu Konyanabalae, Mini Serges Lavrov, Muro Ale Ulika Joke, Taratado, Awa Bokunte Kunuwa, Fevregalot, Le Wolom Bla Samba Flani Muga, Ane Saba, Tuluba, Ani Delegation Ba, Ulu Kone Ulika Joke, Kunyeshi, Asum Koita Fe, Mana Fenja Manga. Mi awa Fédération Russe ale ministre min flani mi uni maliche upmano bela jeleka na barake bara mi no bitalike yirwa kan ani anfla bela jeleka nafa ndo semana ka boy forao moro ukumanna feminye awakado sorota sirai ani awakado femimbe no minango ye no temana kabwe unapma awaseko ni dongo ka uma temeka boy jamana fulano no awakado unanywanyeke jamana fulano unasanga ani wati bonyogonyo okoni sira obenugo kosabe kone ko kade maminye mita ukaso dongodo nanko kago maminye misegi wendeu ni ala anga dongli lawre pumida ode do ma ilaga se do de awo ma be baluma ko mba ko flilake anga korjugo men dongli da ode do dre moro awa minye rishuye ikado ko ni maliku na fa manywama unu tuku kala faranywanga ko galabu faranywanga ane haklinaw moro awa wala sa jamana nunu ubsaka je tuko mina bembe no ella kana tasirai no fami awakado benin kila tasirai o minyo una obela jele tikere uninywanje no temana kabwe fami awakado anga jamana ane rishi bela jele ba do kosa ina rishi la ne an jigi koro raso we ikado an marama fen fe munu kumbe ni an ngie mbola fe munu kumbe nan da do ka fo an rab saka ni soro ni wati na da o bela jele takunu de ama barka allah barka allah
ni ye cɛw fere ɲɔgɔn sɔngɔ la mɔnɛ bɛ dɔw ka bulonda datugu nugu est-ce que u bɛ sɔn ka na ni sonarɛ min bilen maa b'a fɔ kare mun b'a bali ka kɛ u bɛ sɔn ka atelier centre de marque la wuli mun b'a bali ka kɛ mun n'a ɲɛ sɔrɔla bi m'a kɛ ani usine céramique sabu jɔda de b'a kelen kelen bɛɛ la wa kelen kelen bɛɛ ye faso jidi sira n'a nafa sɔrɔ sira ye ani jamanadenw ka lafiya sira ye u datugura cogo min e m'u ye wallahi y'u ye an b'a dɔw jagoya bin n'an diinɛ n'an ŋaniyaw ye ka tila ka réforme kɛ k'a feere an yɛrɛ ma o bɛɛ kɛra Mali la yan nugu u bɛ se ka terrain ko fana a kana kɛ selfie ye dɛ ministre selfie kɛla ninnu ta ɲɔgɔn a kana k'o ye dɛ n'ale y'a ka parti créé a y'a ka parti créé parti selfie ya min taara terrain nɔfɛ k'i photo ta ni terrain b'o de ma o terrain bɛna wuli ko non ko kayikaw ko fo an kayikaw fo an ka photo ta ko terrain kunkolo yɛrɛ b'ale kɔn Bamakɔ yan a san miliyɔn kelen nin ye terrain ma ye terrain kunkolo ma ye wa fanga min sɔrɔla a porokotora sira fana na a banna nin ye hɛrɛ ye indicateur a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye baara ka kɛ dɔrɔn ko in b'o de nɔfɛ Yusu fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako ne b'ale ta ni ye Soir de Bamako ta a kun fɔra k'an ka balo kana bɔ f'an yɛrɛ ka dun ka fa ka sabati jamana maa ɲɛmaw y'o ŋaniya siri ni k'o baaraw bolo da o kumana k'o bɛɛ kɔfɛ ne m'a f'i ye k'an yɛrɛw man ɲi a banna maa ɲɛmaw y'anw kanu ni hɛrɛ nka an yɛrɛ b'an yɛrɛ jɛ hɛrɛ la ka taa bɔnɛ sa ndesani Yusu ko min ye k'a dɔn balo caman de minɛna maaw bolo n'olu ye trafiquants ye minnu tun bɛ fɛ ka bɔ n'o ye ka taa feere sigiɲɔgɔn jamanaw la direction régionale de commerce et de concurrence bɛnɛna n'o ye san marabolo kɔnɔna ye olu ye nin bɛɛ lajɛlen cɔmi a banna n ko ne ye dɔ ye u kɛlen don ka katakatani dilan cogo dɔ la jaa bɛ essence ko kɔrɔ réservoir b'a jukɔrɔ o kɛra Burkina de awɔ o bɛɛ taji de ko la ka to o di bamanjiw ma u b'a ka musaka d'a ma a bɛ se ka n'i sigi maaw cɛla i ko k'o ma kɛ o taji kelen bɛna a ka dugu ci a yɛrɛ bɛ yen wa n'i ma farati a yɛrɛ bɛ fa a fɛ foyi tɛ bɔ a la u ye muso min fana minɛ ni o tun bɛ taa fɛnw dɔw ma ala olu tun t'u ka nafɛn feerelaw ye ko an ka bɔ nin na an yɛrɛw b'a la cɛ a tiɲɛ bɛ bange ni Ala sɔnna a ma a mana mɛn cogo cogo o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ i tɔma n'o Yusu Konate ale ni Fasiri Soir de Bamako kɔnɔ bi a ko direction régionale de commerce et de concurrence min bɛ san marabolo kɔnɔna la i k'a dɔn a ma ɲɛmaa n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ wolola tare la sabu u bɛnna ni trafiquants dɔw ye yuruguyurugumaw minnu bɛ k'an ka balow cɛ ka bɔ k'a sɔrɔ jamana marabaaw ko balo kana bɔ f'an yɛrɛ ka wasa a la o tumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye k'u ye chargement caman de minɛ min ye i k'a dɔn kɔsɛnɛta in k'o kɛra Bɛnɛn na san marabolo kɔnɔna la o kɛra Bɛnɛn don tɛmɛnen i kɔrɔ février kalo in tile 6 Yusu i k'a dɔn Yusu Konate ka fɔ la a ko ninnu minɛnen min filɛ nin ye k'a kɛra tile 2 dɔwɛrɛ minɛnen kɔ ko ninnu fana minɛna tile 2 tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin tun ye i k'a dɔn k'a fɔ camion ba dɔ de ye o falen dew anw ka suman na ka sɔrɔ ka i k'a dɔn Bɛnɛn n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Sésame o tɛ Bɛnɛn ye wa ka sɔrɔ ka Bɛnɛn bɔrɔw ta k'o sogolo o sanfɛ Yusu i b'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye Bɛnɛn ye k'a sɔrɔ ɲɔkisɛw ani k'a dɔn malokisɛw b'a la Yusu trafiquants ninnu olu tun y'o sogolo u ka camion kɔnɔ k'u bɛ taa n'o ye min ye direction régionale a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw a n'a kɔlɔsilikɛlaw olu ka keguya n'u ka ɲɛmada y'a to u ye ninnu cɔmi ka taa i k'a dɔn Bɛnɛn bɔrɔ ninnu ta ka bɔ yen k'a sɔrɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn sumaw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw olu kɔni porokotora olu y'o kunnafoni mɛn min kɛ yan'olu ka se olu ye sira fara ni ka kɛnɛ minɛ i n'a fɔ Abdulaziz Koyina ale y'a fɔ an ye cogo min na a n'a ka cɛdenw u wulila ka taa nin yɔrɔ in na ale ko nin yɔrɔ in ye lakanabaliya yɔrɔ belebele ye ko lakana sabatilen tɛ yen a b'a an ka jamana fila dancɛ de la n'o ye Mali ni Burkina dancɛ ye ko nin kɛlen don jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka zole dayɔrɔ ye a n'u ka binganikɛyɔrɔw ye san marabolo kɔnɔ sanga ni waati m'a ye u to ka taa dankari nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko u ka munumunu salo tɛ ban nin yɔrɔ in na lakanabaliya ɲɔɲa kojugu kɛra i k'a dɔn sababu ye filamɛru tigilamaw o kɔni kɛra olu ka balo ye 6 na n'o ye i k'a dɔn trafiquants ye olu bi taa ka sigi cogo min man'u diya sabu lakanan tɛ yen o kumana k'o de la sa u bɛ bɔ ni fɛn sugu bɛɛ ye fura b'o la minɛn b'o la balo b'o la ninnu bɛ feere fɛn sugu bɛɛ ta ka bɔ trafiquants la nin sira ninnu fɛ o kumana buguda minnu bɛ o yɔrɔ la olu ka i k'a dɔn suman sɔrɔlen u bɛ k'o bɛɛ de san alo ka t'o feere ta o kumana ko contrôleur ye ninnu minɛ i k'a dɔn minɛni ko nin tun t'a i k'a dɔn a fɔlɔ ye filanan yɛrɛ fana kun tɛ
yusuku ye ni ngania minta ninga shari'a sigi senga balo kana boni mi minana la ina nyangi ko cejugu o kuma ko fo jamana de yere ka wasa sumana ka sabuke wati dowla gule ya ansoro aka ja ta ga sigi sira ulu datugulew balo ko ka do ka foni chesiri kunde akumike gele ya ye o de la sanga ni asiri la manyema ufe franje vanga manyema o kanga suma shika na bo anga balo shika na bo fo aka yere wasa folo na ya wasa o kuma na ikaro ka fo anabal mabolo fana so o semve o ku kana ikado anga balo ka bo ka ta franchi fe ninga ne asiri la ka ke bataki ye ka cherifa bela jilefe ka beni desamuru kalo temene ba flane e mwani flasa o kile mwani kile direction régional de douane olu ye akuma fo bela jile ku ka ma bela donia ku ka bulu fara fenfe be marabulu kono ka nyefu be ko kuma beki chesiri ni ikisha sharia la balo lawale lila wana ku kera fana nyangili ko bara ubuluda kuma ko beki sebedo abike sababu ye ka anga suma kuma bo ka an yure ka dadu munin fengo ko sabati ka sora makeni gele yaye o kuma na minyi ka do jamana fa be mana labo femi baloyi o kuma na ato ikado nake ko dafa kiba ka fo ko letre ni mbora ka cherifa befe waka kuna foni fo be ya mefana o kuma na amadu konate na le dugani manyema bai ale fana ya ka chedo mbela jile kolo donga blani ni ko yin ku be ku chesiri ko dunungalata jamana ya fo chugomina aka wale yate kolo silu ka buluda woni mi minana la jangilu fana ka buluda o ko uka wuli ka jon nun ko nala sa ibai ka fo marabulu chaman bi ikado ye dangaro tawla sa marabulu ko nai ibai ka fo ko nun fana de minana etuguni benena ibai ka fo ko minye srawe ko kolo sili kelaw be fa bela jelefe ay wajate minakelaw be minye ka do direction régionale de commerce et de concurrence ade duga nyew ku beke mbeke ikado chesiri ko dunungalata ya saka ni sharia ni ne hakil nai ka Allah wale ya ngani asrile ka abla senga o kuma ko sumanti bo fo anyere ka wasawati mina o kuma kibai ka fo sumandron tede ananga korikulu ko fana tebo jodo de korikulu inde korikulu uburo fem bade do gen kono bi tuwa kuma do la turuto tinyini ga yeso ya no ka soro dafe jamana obe ka uluka baka obe ka manger aunta nugo ikuma ka beta ka tafe ikuma ko be chugodi sa ala kambe sababu amina rabbi o kuma na yusu ko de ya to sa manyema oyeni mfo balo ani korkulo ka shika na bo gouvernement kan decision mi no yu kan ngani asirle yin ko bere kan ki chesira ala wale la nganye bala jamana dendo ulu irebe kai ka do sharia yin soso ka trafika nyake ka anga suma untaka ta afire kofe desane o do de minane ni benana anyi ni mbo isware mo ko kono isu kuna tega no bla sewedu muro sware magone ale bla ane pana maleta minye nyera la puma balia ani nyuanje akeme ka madobe o ka kalifatoro no ye el haji general gamu gamu muro awa minye akormi no temena anu nyanje no benganzabe muro awa minye nyera la gamu ako ale kamana gbanedu ayini fo video dola do kera février kalot le woro muro gamu el haji gamu akoni ayiwele bla bela jelema anga laje alibi anga ndega di nyama fami be no kera awakado sigafo no kera alije mni bengangera nu yo wole ko accord alije minye gouvernement ani mamunu be no ye awa mamunu gambe ka laje ko jamana ko ka ceci flaye muro awakado ko ko luta duma minye bambanchuye ko ni anyinu no fe minye el haji gamu ni famfla ko ka laje ko tega di nyama ko jamana don seka na tenza sebela jamana dun o torola minye awakado alibi bente ka se ka kola bente ka ke kola general gamu ale ko ne ajira ko tinyera la awani nywan sama mbani nywanje anga laje anga ndega di nywama anga laje anga do dakle fe ka bo dakle fe ko note ko sigida man olu segana de minye awakado jamana dun ale ka ale ta wallahi anigete machine ali mu nyekela yin wuli arige tula abana ni hereyo muro ko jamana don mi tinyara la jamana de kangu ka lakana la sabati jamana de kangu ka taninga sekena sabati onna fura ko alibi mi awkado ni manga ma bebe ka samakati ka fana ko awa mi jamana ko ni tebbo bunya kono ni ngoina ko ni
fanga ɲɔgɔn faamuya ka bɛɛ kelen ka fana ko maa si tɛna bonya sɔrɔ nin ko in na a dɔ la moro ko n'a ɲɔgɔn faamuya min ye Elhaji Gamu ye ko a tɛ bɔ ka caya ko nin y'a siɲɛ sabanan ye k'a bɔra a bɛ kangaramada la a bɛ weleli la a bɛ deli la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu kan bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ cogo min ko min ye aw ka dɔn Elhaji Gamu ye ni ale ye maa ye maa min n'u ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn IGAD ye ani a nɔka mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye gacaw ye olu kɔni sanga ani waati min ye aw ka dɔn olu kɔni b'a lajɛ ka wele bila min ye kɔsa in na a y'a lajɛ ka Elhaji Gamu n'a ka maaw u ye wele bila ko maa minnu bɛ aw ka dɔn togodaw la ani burusufin kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka u madon dugubaw la kɛrɛnkɛrɛnna Gawo ani Tɔnbɔkutu wele sabanan o kɛra min ye a ye wele bila k'a fɔ awɔ min ye jamana ye ka taa fara minnu bɛ yen ko n'an b'u wele ko separatisiw n'o ye banbancu ye muru ko an ni olu bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani plateforme min b'a to an bɛ se ka bingalikɛla ninnu n'o ye terroriste an bɛ se ka jɛ k'olu kɛlɛ cogo min o bɛɛ de kɔnɔ jɛlen tɛ ko in fɛ olu ka mɔgɔ bɛ gouvernement na u ka mɔgɔ bɛ CNT la u ka mɔgɔw bɛ terrorisme na o fana ti ɲa o ti ɲa tiɲɛ yɛrɛ la o ko dɔw bɛ yen olu ka dabila ten sa Gamu jɔrɔna ko in kun b'a la koyi ale de bɛ kɛnɛ kan ye a b'a dɔn fɛn min bɛ yen n'i ye da Gamu ye ka kuma kunbɛn walahi awɔ an ka taa sugu la o ka kɛ min ye groupe commerce Ablaye Mayiga ale ni Mariam Jalo ka taa fara an ka cɛkɔrɔba ka Aminya Kayiba Jabate ko a ka dugawu k'an ye ka jamana in denw a k'an kan bɛɛ moro o kuma an ti don kunnafoni kɔnɔ ayiwa an bɛ don kunnafoni kɔnɔ Yusu n'an ko an bɛ don kunnafoni kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min y'an ka bɔn kamalenw olu ka lafasali jɛkulu ko hami b'u la bi dɛ n'o ye Egili ka i k'a dɔn lafasali tɔn ye ko hami b'u la ayiwa min ye i k'a dɔn le rayon ye o ye kunnafoni sɛbɛn min y'a fasiri le rayon ko maa dɔ bɛ yen k'o kɛlen don ka i k'a dɔn komayɛlɛma ani i k'a dɔn ka maa wɛrɛ k'o fari da ko maa dɔ kɛlen bɛ k'o daminɛ escroquerie ani usurpation ayiwa min ye i k'a dɔn ko ale ye an ka bɔn kamalenw olu ka i k'a dɔn lafasali jɛkulu kɔkɔrɔma donbaw n'o ye supporteriw ye k'ale olu ka tɔn i k'a dɔn tɔnkulu dɔ maa ye ni maa kofɔlen ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a ka girinkajɔ ni ŋaɲaki ko a bɛnnen don i k'a dɔn maaw bolo fɛnw minɛnin de ma Adamate Kulubali ni ne maa kofɔlen don k'a n'a jɛɲɔgɔnw k'i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ ko bi k'u ka i k'a dɔn bɛnbɛn bɛ an'u ka yuruguyurugu k'a dara kɛnɛ kan Adamate Kulubali Yusu ko a cɛ dɔ tɔgɔ ye ko Adama Tumani Kulubali ko Adamate Kulubali i k'a dɔn ko ni i k'a dɔn fasiri kɛbaa ka fɔ la ko ni escroc hors pair de ye Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a ka taabolo ye jumɛn ye a kɛlen don ka t'i biri maa wɛrɛw ka birifini kɔrɔ usurpation de titre Yusu k'ale i k'a dɔn association ko o sigilen don bɔnkamalenw n'o ye Egili olu lafasali ye Yusu ko congrès national des supporters des aigles o congrès national des supporters des aigles du Mali n'o y'i k'a dɔn Senak Sam ye Yusu ko nin ye jɛkulu ye jɛkulu min ni ani k'a dɔn jɛkulu tɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ a n'u tɛ fankelen fɛ wa haju n'olu ta tɛ kelen ye wa nin tɛ fara ɲɔgɔn kan kulu si la ka taa nin kulu ni sigi a dan ma maaw bolo ta nɔfɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ yaala yaala Bamakɔ n'a lamunu a n'a tɛnkundugu setigiw jɔyɔrɔtigiw nafolotigiw minnu ka nɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don a bɛ taa olu de fɛ ka taa yɛrɛ kɛ Egili ka supporteriw olu jɔyɔrɔ fa b'a ye ka musakaw minɛ olu la ko tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ taa ko kumana k'ale de ye Egili a fɔ ale ye Egili o lafasali tɔn dɔ ye k'u bɛ taa dɔnw ni i k'a dɔn janga walakiw ka t'olu kɛ yaasa i k'a dɔn ka musaka sɔrɔ o la hakaja o musakaw ko i k'a dɔn o b'o k'a ma mago ye ko Egili a lafasali jɛkulu olu tɛ wari ɲininaw ye olu ka kɛta tɛ i k'a dɔn sɔrɔ sira ye nka nin kɛn bɛ k'a kɛ sɔrɔ sira ye a kundalen don jɔnniw kan min ye setigiw ye tɔgɔtigiw jɔyɔrɔtigiw ani fangatigiw a bɛ yaala yaala olu de ka denbayaw n'u ka cɛkɛdaw la ka taa don olu ka k'ale Egili lafasali jɛkulu ye o tumana ko min i k'a dɔn o maa masinaw ye
i ka dɔ ko u b'o baaraw de la o kumana setigiw fana ni egli ka di min ye o na musaka d'a ma ko a dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ k'o taara fɔ a den ka i ka dɔn mariyasi la sigida dɔ la Bamakɔ kin ɲɛnama dɔ kɔnɔna la n'o ye setigi kin dɔ ye wa k'o kɔfɛ k'a taara yɛrɛ sɔrɔ transitaire dɔ fana fɛ yen ni ka i ka dɔn musakaw minɛ o fana na k'a yɛrɛ kɛ i ka dɔn egli o lafasali jɛkulu maa ye o tumana ko fɛn min ye nin maa kofɔlen ye Bamakɔ faaba kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ k'a taara maa caman tɛgɛ tɔnɔ min ka d'a kɔ ni k'a yɛrɛ kɛ i ka dɔn supporter des Aigles o jɛkulu dɔ ye k'a sɔrɔ ani jɛkulu si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa a ma lakodɔn fana Adamaten Kulubali i b'a ye k'a fɔ ko u y'u balala la waati dɔw la k'a dɔn setigi dɔw fɛ yen a t'an bɛ egli tɔgɔ la yen nɔ ko waati yɛrɛ dɔ fana na ko maa dɔ y'a minɛ ni k'a di i k'a dɔn kiiritigilamaw ka bolo kan o ye jɔn ye i k'a dɔn Jean-Claude Sidibe ko o ye i k'a dɔn minisiri kɔrɔ ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri kɔrɔ don o de la ka nin cɛ in minɛ k'a bila kiiritigilamaw ka bolo kan Musa Ag Atayer o fana ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye bi k'o fana ye nin cɛ kelen in minɛ ni ka taa don bɛrɛ la k'o b'a jira k'a fɔ awɔ k'o fana o b'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a ka taabolo de ye nin ye wa ci wɛrɛ t'a la escroqueya kɔ ka yaala Bamakɔ n'a lamunu na setigiw ani bannaw n'i k'a dɔn jɔyɔrɔtigiw ka taa olu fɛ yen ni ka taa egli tɔgɔ la ka taa nafolo minɛ olu la i b'a ye k'a fɔ ko a ye jɛkulu dɔ sigi tuma dɔ la n'o ye politiki tɔn ye fɛrɛ jɛkulu ko Appel Mali APMA ko a y'o giringajɔ kɛ hakaja ka ŋaɲakiw kɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o si ma ɲɛ sɔrɔ a ma maa sɔrɔ ni k'olu ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ politiki ko la o kumana ko a ye i k'a dɔn i kana bɔ jɔyɔrɔw yɛrɛ nɔfɛ n'o ye kalata jɔyɔrɔw ye fɛn min ye novembre kalo tile 2016 Silenge k'a taara i kana bɔ i k'a dɔn kalata nɔfɛ ye komini min bɛ yen n'o ye Baya komini ye i k'a dɔn 2017 san fana na ko olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan komini 12 k'a ka taa u jɔyɔrɔ fa hakaja min ye i k'a dɔn Yampoyila cercle kɔnɔna ye ko olu fana y'a sugandi ka i k'a dɔn k'a ka taa kalata la a bɛ fɔ min ma ko président de conseil de cercle a ka t'olu jɔyɔrɔ fa ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye bɔgɔ foro in fana sabu a ma ɲɛ sɔrɔ o ko fana na hakaja ko ni maa kofɔlen in ka taabolo a y'a dɔn ko ɲɛ tɛ sɔrɔ politiki ko la a bolo min kɛ a ye nin fari de da sisan nɔ k'a yɛrɛ kɛ église supporter ye a bɛ yaala n'a ka tɔn ye ka taa don maaw kan acrobasiw k'u b'olu kɛ acrobatiw don ka dɔ ni dɔnsenw kɛ ka nafolo sɔrɔ o la ni escroquerie min filɛ nin ye i y'a ye k'a n'a bɛ taa fana a bɛ taa ni Mali ka bandiri de y'a fɛ n'o ye drapeau ye yaasa k'a bɛ taa minnu fɛ yen k'olu dɛngɛniya k'a fɔ ko église supporter don o kuma Adamaten Kulubali i b'a ye k'a fɔ ko bɔ kelen nin kalama wulikajɔw kɛra a nɔfɛ k'a ka nin kɛwale min filɛ nin ye k'a tɛ lafasali tɔn tɔ a t'olu kunna wolo dɛ i b'a ye k'a fɔ ko kumana ko min ye lafasali tɔn yɛrɛ min bɛ yen n'o lakodɔnnen don ni kulu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ o de ye min ye k'a dɔn Union nationale des associations des supporters des Aigles du Mali INASAM ko o de Sɛgɛnɛ Demba ni Jabate bɛ min na olu ta de y'a olu yɛrɛ olu fila de tun b'a kɛ mais u y'u fara ɲɔgɔn kan olu ta de y'a hakika ye o de y'a hakika ye o kulu de ye ASAM ni INISAM ni o kumana ko ni kulu min t'o kɔnɔ i t'olu dɔ ye wa i tɛ se ka kuma olu jɔyɔrɔ la fɛn min ye ni maa kofɔlen ye a taalen b'a damakulu sigi o kumana ka i cɛ ka bɔ ninnu kɔrɔla la a bɛ taa denbayaw la a bɛ taa service daw la ka taa nafolo minɛ mɔgɔw la fɛn ma futi i k'a dɔn o tɔgɔ la tuma dɔw la a bɛ taa fɔ ko kumana ko supporteriw mago bɛ kolon na a bɛ kolon ɲini maaw fɛ Adamaten Kulubali k'a ka baara de ye nin ye ka yaala fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka i k'a dɔn supporteriw ka jɛkuluba k'a tɔgɔ tiɲɛ nin cogo in na ko k'a sɔrɔ olu ka jɛkulu min filɛ nin ye i k'a dɔn association nationale des associations des supporters des Aigles du Mali i b'a ye k'a fɔ k'olu ka ko sigilen tɛ wari ɲini kama dɛ sɔrɔ nɔfɛ ko tɛ k'u b'a kɛ de ka bɔ kamalenw kɔkɔrɔma don o kumana o association bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ INASAM min kɔnɔ n'i t'o kɔnɔ i b'i yɛrɛ ye o maa ɲɛmaa de ye Sulemani Jabate ye Sulemani Jabate ale ko k'olu ka jɛkulu ɲɛ nin kuma mɛn o ye wulikajɔw kɛ k'u b'a ɲɛɲini kamalen a y'i k'a dɔn k'a fɔ Ida Kulobaranin sigi k'a tɛ se ka kuma olu tɔgɔ la supporteriw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o y'i bɔ a la maa si tɛ se ka k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ taa kuma olu tɔgɔ la wa k'olu ma deli ka taa nafolo ɲini maa si fɛ fɔlɔ ko supporteriw ko ta u ma dabɔ sɔrɔ kama u bɛ wulikajɔ min kɛ bɔnkamalenw lafasali an'u kɔkɔrɔma donni k'olu y'a kɛ faso baara de ye wa u y'a k'u ka kɛta de ye k'a fɔ k'olu kan k'a kɛ k'a sɔrɔ ko tɛ o kumana ko i k'a dɔn ni supporteriw bɛ taa ko supporteri b'i ye dolaci terrain de la a bɛ taa kɔkɔrɔma don kɛ yen de nka ka bolonjan minɛ ka taa acrobatiya kɛ ka taa i k'a dɔn dɔn ni dɔnsenw kɛ ka taa ɲɛnajɛw labɛn ka musaka ɲini o la ko Aigles tɔgɔ la ko o ye Adamaten Kulubali ka kɛta ye o t'olu ka kɛta ye wa olu ni a tɛ ɲɔgɔn ye o ko kelen in kɔnɔna la sabu u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Jabate ko k'olu bɛ min dɔn
olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ maa min bɛ yen n'o bɛ wuli ka jɔ yɛrɛ la n'o y'ale ka dangan ye i b'a ye k'a fɔ o ye Sekinɛ Dɛnba ye o Sekinɛ Dɛnba tile kelen ko maa si tɛ se k'a fɔ k'a taara jɔ i da la k'i ka dɔrɔmɛ 2 d'a ma walama i ka 20 d'a ma ko sabu k'a ka kɛta tɛ nin cɛ in de bɛ k'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu jɔyɔrɔ la k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ o kumana u ka wuli ka jɔ kɛ supporters tɔ la o kumana ani ni ndolantan ka di maa minnu ye église a lafasali tɔn ka di maa minnu ye bɛɛ lajɛlen de kan ka fɛɛrɛ kɛ ka nin kamalen in sen bɔ kala kan n'o tɛ u ka tɔgɔ tiɲɛ de bɛ nin na wa a b'u ka tɔn in a b'a lanɔgɔ a dun tɛ ka jɔyɔrɔ fa a tɛ ka tɔn jɔyɔrɔ fa Adama Teye Kulubali n'o ye Adama Tumani Kulubali ye k'a ka baara de bɛnnen don nin ma ka yala ka musaka bɔ maaw kun ka sɔrɔ ɲini maaw fɛ ka i k'a dɔn ɲɛnajɛw labɛn église tɔgɔ la wa ni Mali bandiri de bɛ yala la k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ INASAM o tɔnden tɛ wa olu y'a wele k'u n'a ka jɛ ka ɲɔgɔn faamu k'a ma sɔn abada a tilala ka mun kɛ a ye bagabaga de ta k'olu sɛgɛrɛ k'a bɛ taa n'olu ye kiri bunna kun kan ko sabu k'u bɛ ka bin ale kan ngɛlɛ k'a fɔ forotigi ma ko jɔn kan y'o ye escroquerie usurpation de titre e bɛ tila ka taa kɛlɛ o tɛ ngɛlɛ k'a fɔ forotigi ma ko jɔn kan y'o ye o kumana ninnu ko sa ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna tigɛ ani marakɛbaw ni kiri maa ɲɛmaw olu ka fɛɛrɛ kɛ nin ko la o kumana k'u tɛna a ko bila ten min ye i k'a dɔn Modi ye ale ka nɔbila sɛbɛn don a bɔra i k'a dɔn le rayon kɔnɔ Moro n bɛ min f'i ɲɛna tuma dɔ la i ɲɛ bɛ arasibasi la n m'a fɔ a ka fɔta bɛɛ don dɛ nka a ye maa dɔw ta u tɛgɛ ma ka tiɲɛ yɛrɛ la a y'olu ta u tɛgɛ ma a jɔr'u la ko de sa n bɛ misali dɔ di ma kabini ko professeur Clément wa jɔn de o na pan arasibasi y'o gundo waraka mais maliyɛnw m'a faamu awɔ k'a kɛra capitaine wa lieutenant Clément yɔrɔ dɔw la dugukolo ko Angiers la kɔni jalaw bɛ sɔrɔ i b'a dɔn Mali pédant ni Mali mégalomane ni Mali prétentieux de ka ca ayiwa o dun tɛ techniquement u tɛ fɛn dɔn u bɛ taa kuma ko kan u tɛ min dɔn ka tila ka t'u yɛrɛ kɛ o masa ye k'u bɛ ko gɛlɛya maaw bolo o kumana ko a kumana maɲi fana ka bin maɲanw bɛɛ kɛ kafiri anw animateur minnu bɛ a n'an journaliste minnu bɛ n'anw bɛ diinɛ maa wɛrɛw fo yan k'an ka n'o fana kɛ an b'o kɛ hali sini ayiwa ko Adama Kɛlɛ bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi lafasali tɔn yɛrɛ a yɛrɛ wolo nɔfɛ k'a sɔrɔ ale ta in tɛ yɛrɛ wolo ye ale ta ye pirate ye a b'u dɔgɔya a bɛ mankan ci u la olu dun fana ko a ko u bɛ sɔn k'a sɛnsɛn bɔ k'a da u ka taa n'a ye awɔ Jabate ni Sekinɛ Dɛnba u t'a ko bila dɛ bila dɛ Moro an bɛ reprenant an b'ale ta min ye direction générale des impôts Moro ninnu kɔni aw ye wuli ka jɔ kɛ n yɛrɛ la miliyari 990 ani miliyari 5 Moro ka sɔrɔ min kun ɲininen don u fɛ o miliyari 990 ani miliyari 86 ani 6 ye a n'a kunkan fɛ o b'a jira ko baara kɛra belebele Moro kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ o b'a jira k'a fɔ u ye 100 a n'a kunkan fɛ 89 Moro i ka dɔn n'i ye fɛnba fofonnɔ ye wallahi kana kaba fofonnɔ ye fɛn min y'a fofo dɛ fɛn min y'a fofo kaba o de la o ti dɔwɛrɛ directeur général des impôts Mathiase Konatɛ Mathiase Konatɛ min ye aw ka dɔn an ka maa ɲɛmaaw kɔni ye danaya ta ka da ni maa kofɔlen kan Moro dɔwɛrɛ tɛ a ka baara taabolo a n'a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ Moro aw ka dɔn a ye nɔ minnu bila ye o ye nɔ ye nɔ min maa bɛ se k'i sɔnni sigi minnu kan maa bɛ se ka minnu ta ni ka kɛ misali ye Moro o de kɔnɔna na n yɛrɛ la awɔ k'a bɛ se ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ni CEDEAO ni IMOA olu ye gɛlɛya jugu min ta k'an sɛgɛrɛ minnu bɛ a b'u wele ko embargo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro awɔ san 2021 Moro olu waati awɔ banajugu dɔ bɛ yen min kɔni kun ye dankari fɛn caman na n'an b'o wele ko coronavirus san 2 dakɛɲɛ a kɛn bɛ ka diɲɛ kuru ka bɛɛ bila i k'a dɔn nu datugu ni yɛrɛmasigi la wallahi coronavirus hala n kun t'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bilen ayi dɛ ka bɛɛ ban ɲɔgɔn na f'an bɛ ɲugu ɲɔgɔn na coronavirus ma ɲi dɛ Moro awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la o de y'a to awɔ hali bi min y'o ka wuli ka jɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali bi kun bɛ se ka tɛmɛ nin kan dɛ nka min ye olu de kɛra gɛlɛyaba ye Moro n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ka fɔ impôt yɛrɛ maa ka hakɛ to hamurani bɛ yen impôt yɛrɛ Moro ale jɔdaba ka bon jamana yɛrɛ a sɔrɔ
jamana yɛrɛ sɔrɔ boosteli la u ka kuma kura nu ko k'a booster moro ale jɔyɔrɔ ka bon jamana sɔrɔ ani jamana yiriwa taabolo la a bɛ nafolo min na don moro a ka gɛlɛ i ka yɔrɔ min bɛ se k'a ladon jamana jiginɲɛsoba kɔnɔ n'o ye awa trésor public ye impôt direct moro o wuli ka jɔ kɛra min ye miliyari 500 ani miliyari 960 moro a k'a dɔn k'a sɔrɔ min kun ɲininen don o tun ye miliyari 500 ni miliyari 56 ye moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o b'a jira k'a fɔ k'u ye wuli ka jɔ caman kɛ miliyari 6 baɲango moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni a k'a dɔn o kɔni o dara ye nka moro n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ wuli ka jɔ o de ɲɔgɔn dɛ min ye baara de ɲɔgɔn dɛ impôt indirect kuma caman ka to yen dɛ impôt indirect miliyari 367 a n'a kunkanfɛn u y'o de sɔrɔ ka sɔrɔ min kun ɲininen don fɛ kun ye miliyari 300 ni miliyari 50 ani miliyari 2 ye o b'a jira k'a fɔ 100 jɔ 104 a n'a kunkanfɛn 42 n'o ye awasan kati purusa ye moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn n'an taara TVA sira la u ye wuli ka jɔ kɛ min ye min kun ɲininen don fɛ moro u y'o fana tɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn impôt a ma ɲɛma a ka wuli ka jɔ ani ka dɔn jamana ɲɛmaw olu ka awa min ye faamuya kɔnɔna na an'u ka minisiriso a tugulen don minisiriso min na n'a sirilen don minisiriso min na n'o ye ministre de l'économie et des finances moro olu ka wuli ka jɔ an'u ka baara ani aw ka sira yira ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnen la aw ka dɔn min ye foli ani tandi o yɛrɛ taara k'a sɛgɛrɛ maa ɲɛmaw fɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka baara fɛn min bɛ tali kɛ tɛnburu kan moro u ye nin bɛɛ lajɛlen walawala o b'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn direction générale des impôts n'a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi o ye Mathias Konate moro k'u ka wuli ka jɔ bonyana wa i ka dɔn awa min ye sɔrɔ yakubara u kan ka min fɔra ye k'u k'o ɲini k'u tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen kan ala k'an kunna diya Henri ko Mathias ala mun Henri ko Mathias i bɛ ka mɔgɔ hakili la kunu dɛ mais Mathias e m'a fɔ Mathias mais ni Henri ko Mathias Konate de voilà directeur général des impôts ni awa ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko baara ɲɛna indépendant a sama ka bɔ ale kɔnɔ alhamdulilayi ala k'an kunna diya bɛɛ de kan ka kɛ tan a banna n'a bɛ kɛ tan wa a ɲɛ bɛ sɔrɔ k'a ɲɛfɔ wala k'a ɲɛfɔ k'a walawala hali ni vérificateur taalen ɲɛfɛ ni nin ko ninnu sabatira hali vérificateur tɛ baara kɛ bilen a banna sabu a ka baara bannen a ka baara bannen parce que n'a bɛɛ ɲɛdɔnna k'a a ma ban a bɛɛ jɛlen don a banna vérificateur bɛ taa mun ɲini ye bilen a banna Youssou indépendant ni y'ale bila ne ba information si kana kuluye au sol non kare kana an fuluye ni fu yi a banna an tɛ fuluyeli fɛ kuluye an b'o bɔ an ka vocabulaire la a banna awɔ indépendant b'ale ta ne y'a bila ne b'a ta Umaru Bari ale kuma bɛ yan anw ta ye Nani Bari ye o kuma na Umaru Bari ale kɛn bɛ ka nɔbila kɛ a ko min ye binganikɛlaw ye k'u taara bi k'a dɔn kɛnkayiri dɔ kan o min bɛ k'a dɔn Kalabankɔrɔ dɔgɔfiyɛ la ko o ko kɔfɛ sa u ye ntige juguba 2 u y'olu tigɛ k'u ku ye olu minɛnen u taara u jabala dɔbi u bɔra ni 12 sɛfɔ wari de ye o ye zon ka bilankɔrɔ ye barakɛla bɛ joli bara ala kosɔn ala k'an kunna diya Allahu ko lakanabaliya bɛ yen muru n'i y'a dɔw jateminɛ a caman tɛ terror fiye koyi a fiɲɛ bɛ an yɛrɛw de la fana wallahi u b'anw de cɛla u b'an ka du de kɔnɔ an lemanaw n'an balima n'an sinjiw de don nka an kɛn bɛ k'u ka ko datugu bɔlɛnin kɔnɔ mɛlɛkɛw k'o kɛ i ko jakuma bo a ti fɔ a ti lakali wa n'i y'a fɔ fana an b'an ɲɛ kun i kɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka gasi kɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛ ka i k'a dɔn maaw lajaba o ye mun ye ala k'an kunna diya o bɛɛ ye fanga nɔ ye wallahi gouvernement nɔ ye nin ye yara Choguel don wa Asimi don wa an t'an yɛrɛ ɲininka wallahi indépendant n'an y'ale tasa Youssou Umaru Bari ka fɔ la a ko ninnu kɔni cɔmina ni k'u tigɛ k'u ye 12 de yer'u kɔ zon miliyɔntigi bɛɛ min i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn lakanabaliya ale ni i k'a dɔn gwɛlɛya minnu b'an kan an ka sigidaw la k'olu kɛlɛ k'u kɔ i b'a ye k'a fɔ an ka lakanatigilamɔgɔw cɛsirilen don la koyi ani k'a dɔn dansago wale ni sariya sɔsɔ baara minnu bɛ kɛ n'u ko criminalité Youssou i b'a ye k'a fɔ ko commissariat min bɛ Kalabankɔrɔ ale kɔni n'a maa ɲɛmaa ye Sadio Kɔnɔ i k'a dɔn Tomoda ye a n'a ka cɛdenw k'u ye ŋɔni bɔ maaw sen na tuguni
asabu ke olu wulila ka ika do giringa joni ngaya ki o senve u ye ika do ka fo ndege juguba flatege ku kuye munun kumbeta bi mauka magazin ko dakari ni ga sogono mina nge kenema mine kala bangoro dogo fiela ko bandi nunu e dangari maulai utara ni sefa wari million ta ani flabo nyongo ye kuna foni de boraka bi waka jami ika do damakashi sebe olu dona ma do tara damakashi ke no ye nyere balma ke ko essa no ale tara commissariat la kala bangoro ninga ta ika do bingani min tara ka nyes asegere ani kasara miya soro kato nyefo atali a nyefo sa kala bangoro yere ale polosiso ye mi be kulukoro marabulu fe aka ja mi ika do ka foko olu ye ika do segesegeli daile le sa yusu ye wulika jo ke kuna fone ma uye munun duma ani kono na jele ma kono na jele unyu blasira ni kuna fone munu nye o de kera sababu ye nunu nye sira mena o sira de tarabo ni ngangwe sabu sira mi ndonu koro utara funa gani ndo chomi santa ani woro oto uya do debila ko ate ale chomine katana ye ikado polosu jawala la no ye lakana tigila ma jawala ye komisaria kata nyingali busamse gwala ayi kaliki chien ki datulu la ki da jawala ka lete ale note wale ta kalama o ya sura ka chokoroba sigimbe no ya fai o kumana minyi ikado uya koro akele ni ikado lakana tigila ma okele nyingali busamse gwana la ayi fedo wokokwe sabu ayi mado tokofo ayi manani tokofo kulu besembe bingani munu no lubeke dogo la kerengere la kengari mi no kuma besena ku sembo bingani na ko ngakalete ayo mamunu ntokofo segesegeli kejekulu uyu kunda yenga olu segesegeli ko kuna funi tarabo fo mi fo kuchala nunu ntara soro fo kuchala de kuna funi tarabo nunu nga fo kuchala segesegeli kejamakulu yu faranyonga mi nye kado kala bangoro brigade recherche uyu kunda kuchala ka kuchala maraboro kono usere wati mina uye kado yen komisaria la donia ka fo ku ka ma zondo protokole ya ko kuna funi ya jira ka fo ku udagaro e kuchala ye ko eba ani ate okumana ko uyo me o fo komisari mi mbeno no komisari divisionnaire Yamadu Gumane Yamadu fana yaka chede wuli koro ka ulubla chila okumana minye kuchala komisaria ani kala bangoro komisaria nyininge jamakulu usnaka faranyo ngate ka ke kuluba kelenye malidinya dini ema ibaranya nubulu wallahi faranyo ngadron abbe binyana bo wagamumbi ga ninyo wana widi nyini primero no suma segu Suleiman Touré ale fana de ninga joro nuni fauna ka beke kelenye ta beke kele ka mo mine kana alhamdulillah wallahi ukaje ka baraka doro umana Yamadu Gumane ale ni aka chede farale kala bangoro ikado chede unga uyu tege de nyoma ka wuli ka joke kata nunu nchomi uyu yeminge nu yu chomi okumana uyu de bako kala bangoro ka mo kuka na nuyi oluna na nuyi tumamina kana ikado ni manu nun koro kusebe koro ni ka nga ujabala dobi utara bo million tani fula sefa wari ojebi ani domvini kata si ikado telefone doma nu obewele ko iPhone doko udaka wana fana dokumbe ani moto mimbe no marki estare ko fana dokumbe numulu ni chef la minene kata nu ye komisaria kalabankoro yusu ibai ka fo ko nyingalu semve alala ko agwena ka jonunu na agene ka jobe ani atelasa okumana kusna kata nu ye katu dikrit la ma ka buluka tribunal le grand instance mimbe ikado komini duru nan konala février kalo kle woro temene utara nunu tege do olu bulo u ka laje ku kiri ni ku kiti polosu tabana la Umar Bari ni ale ga nobla se nya bo ne panaka bindo boli kono yusu moro ala kan sutura albi ala ka jabana ya rabbi yama moro ni na bi kuna funi da